Ok. Salam alaikum, an balma malion, an b'aw fo k'aw barikada. A balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila, jury chercheur. Donc, an bɛ Ashura la, an bɛ dugawu kɛ bateau fɛn fɛn kɛra Ala ka bateau minɛ, Ala ka bateau bɛɛ minɛ. Donc, an tɛna vidéo in jan, vidéo tellement don parce que mɔgɔ caman bɛ ka hami, mɔgɔ jɔrɔlen bɛ T-Site mun de kɛra parce que rumeur galon o mana kɔn tiɲɛ i b'a ye k'a fɔ jate tɛ dɔn tuguni. Donc nouvelle minnu b'an bolo, nouvelle laban minnu b'an bolo, an bɛna o da aw tulo kan. Est-ce que i y'a faamu T-Site ko la malidenw bɛɛ k'u hakili sigi ka an ka serifukɛ fo Cheikh Tiami Aidara, ala y'a sɔn kabako fura la, fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rɛndimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. K'an ka belebele fo an ka karamɔgɔ Lasana Kanɛ, belebele dalen bɛ Segu. A bɛ ka baara min kɛ Mali ye, a folen don. Wa ale sa k'a k'i cɛsiri a kana fɛn b'o la, ka Mali dɔnnibaga n'a karamɔgɔ bɛɛ fo. Ka Segu Tunkara le politologue ka a fɛnɛ fo. Donc a ye kɛri bila. Vidéo in an tɛna jan 2 à 3 minutes juste ka information dɔ di. A ye kɛri bila ka vidéo partager. Donc an y'a ye mɔgɔ caman hamina, mɔgɔ caman jɔrɔla. O tɛ dɔwɛrɛ ka sababu kɛ T-Site situation. I b'a ye dɔw tun bɛ ka kunnafoni kolon dɔ bila ko T-Site kan minɛla ko su caman bɔra an ka finitigilakaw yɔrɔ la. N bɛ kelen fɔ a ye, Mali armée ye baara kɛ, an ye kabako kɛ. T-Site kan u ma surunya hali ka kan minɛ. U nana n'i y'a ta k'a lajɛ 15 heures wagati gouvernement ye communiqué min kɛ k'u bɛ kan attaquer. U ye tirow kɛ ɲɔgɔn kan u ni Mali armée karila ɲɔgɔn na. Donc o de kɔnɔna la Mali armée ye terroriste 5 faga k'u ka moto 3 détruire. Malheureusement gouvernement ka communiqué la an ka mɔgɔ 3 est-ce qu'il y'a faamu olu tagara ani civil 2 sara. Mais kan ma minɛ wa halisa an bɛ wagati min na armée bɛ ratissage la. Armée bɛ ka terroriste ɲini a bɛ ka taa tugu la, avion bɛ baara la, force spéciale bɛ T-Site an ka kan tɛ se ka minɛ aw bɔ aw hakili la, mɔgɔ si kana o bila hakili la. An ɲɛ bɛ kunnafoni dila jugu dɔw bɛ taa k'an ka kan minɛ la, an ka kan ma minɛ. Mali kan tɛ yen k'a bɛ se ka minɛ, o tɛ se ka kɛ. Terroriste tɛ se ka Mali kan minɛ. A b'a dɔn mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu, Faransi ka convoi laban de tun bɔtɔ don Mali la bi. Donc Faransɛw tatɔ u taara ka terroriste su, u y'a fɔ terroriste ye n'o ye Yadagali n'a ka cɛdenw k'u ka taa attaque kɛ, ka taa yira k'a fɔ ni Faransi taara attaque bɛ kɛ. A jateminɛ ko Faransi ka kan laban u bɛ ka waraka, u bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka taa. O bɛnna bi ma ka attaque kɛ bi. Est-ce qu'il y'a faamu? Ni ma fili u ye policiers fana attaqué. Olu fana attaquera. Donc attaque 2, attaque 3 o de kɛra ɲɔgɔn fɛ. Donc i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ la an ka finitigiw y'a repousser énergiquement. Avion minnu bɛ Mali bolo, minɛn minnu b'an bolo billahi an ka kan tɛ se ka minɛ, a tɛ se ka kɛ quoi. Wa an ka kelen bila hakili la, guerre Mali bɛ a gagner Ala sɔnna. An mago tɛ partenaire si ka dɛmɛ la. Russiw kɛlɛ man bɔ, an mago tɛ Faransi la, an mago tɛ MINUSMA la. A n'a b'u kɔnɔ ko nin de bɛna to k'anw b'a fɔ ko Faransi ka to, a fɔ ka dugukolo meleke an t'o fɔ. Faransi b'a ka kɔso n'a ka kasa cɛrɛ ka taa. Donc T-Site kan ma minɛ, armée ye attaque repousser. Attaque repousser tɔ la an ye terroriste 5 faga k'u ka moto 3 détruire. Halisa armée bɛ ka continuer ratissage la. Armée bɛ k'u ɲini. A yɛrɛ b'a dɔn armée ka ratissage n'u y'a daminɛ a b'a kalama attaque bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ la. Armée bɛ ratissage daminɛ i b'a sɔrɔ 20 km 30 km a bɛ tila ka taa kunjuguw la, a b'u bunte k'u bɔ baara la. Wa armée bɛ baara la, u ma kan minɛ bi, u ma sɔrɔ a ka kan minɛ. Wa n bɛ min fɔ a ye, T-Site ye yɔrɔ ye mɔgɔw k'a bila u kunna, c'est la zone des 3 frontières. Mali kelen de taara kariya ka t'i sigi. G5 Sahel bolila T-Site ɲɛ wallahi, Barkhane bolila T-Site ɲɛ. MINUSMA hali ni ye MINUSMA tɛgɛ fa jama la o tɛ sɔn ka taa T-Site. Bɛɛ bɛ yɔrɔ in dɔn. Armée malienne de taara sɔgɔmada kɛlɛ ka taa T-Site minɛn cɛ k'i sigi T-Site. U ko ko groupe terroriste minnu ka farin ni groupe terroriste bɛɛ ye tubabu ka fɔlɔ olu kuntaga yɔrɔ de ye T-Site. Mali armée taara a groupe bɛɛ kɛ k'u la déloger. Faransi tatɔ de y'u wele k'u kana attaque dɔ kɛ. O senfɛ u nana u ma fɔ armée kɔ. U nana Mali armée dafalen sɔrɔ, cɛw ripostera, cɛw ye combat engagé, cɛw ye mugu wuli, avion ye baara kɛ, an ye terroriste 5 bunte, ratissage bɛ sen na, avion bɛ baara la, hélicoptère bɛ baara la. A y'aw hakili sigi, a k'aw jigi sigi, a ka da an ka armée la, a ye to an ka armée kɔ la, situation est sous contrôle. Ni si t'anw paniqué,
anga finitigi munun tara ame do ke ala ka hinula ala ku da rosma ala ku jigino ya ala ku fraslame shuka ala kan yere nya kan ta dungono bravo les femmes ni ala ni grâce Mali be libéré inshallah mardi don Mali kele be bani ala sona donc Mali don an be bo kanine da aw kulo kan armée malienne nga kama minala wa Mali kono armée ka kansega minala aw fo yorobe Mali kono Mali armée ka kanten ka bisega mino tsega ke kwa tsega ke donc unana ni attaque mununga na bu kono ko ne ban la décourager et ka foko français ka se ko be ministre foka dugolo meleke on y mina min soro le Mali est plus armé que la France, le Mali est plus armé que la MINUSMA dans le Sahel comme Sahel qu'on a là ayinga kuma la mega Sahel kono mina mi mamula te français bula te MINUSMA bulu ayo akli sika ka ujiki sika ka danga chedona donc ni ne kumbe ka da aklo ka balma ke na odenge amara sila juriste donc AS ngogo attaque repousser anga kama mene angona ni so gwalendo gouvernement nga bilan provisoire la ko finitigi duru ñoxon oye finitigi nani disons olu tahara mais ay terroriste duru fara tuma be on ga nombre ka chanu tay tuma be victoire be on de bolo wa armée be yoro mina aya donc c'est la zone la plus dangereuse ni te chefare se ga te site barkan bu la te site esi ya vom ministre bu la te site G5 Sahel bu la te site armée malienne ne tarisi vive l'armée. Bravo l'armée, en bas au corps bien, en bas au corps signé. Ou en te clé en ta dabla mochi, ou en prélève au cadeau, armée la kata engagé. Kata mali finito, katou demain. Et si y a femme, c'est qu'elle a gagné, tu comprends, à la migration. Donc, Beki Dega Sonoro, la situation est sous contrôle. Situation contrôlée, nous. Quand on a armée, on a avion B, donc, à aklis, kaka, salam alaikum. Merci.